Ani mano Mali kono ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ye k'aw danse Maliba TV 1 ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan kunnafoni dabɔ la an bɛ taa sifinnakaw ka ko bonnakun kan dɔgɔkun kelen min dilen don sifinnakaw ma o waleyaw kɛra kunungo utu kalo tile 12 san 2026 CICB kɔnɔ n'o ma ɲɛmaya tun minɛlen don bɛɛ ni keleya ministre général de corps d'armée Ismaël Ouague fɛ ni sifinnakaw ka kulu ma ɲɛmaya Sori Ibrahim Cissé ale fana y'a jira k'a fɔ k'an bɛ waati min na i ko sisan ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko sifinnakaw ko u ka baaraw bɛ ka boli siraba damadɔ kan ni a y'a sɔnni fara sigi Mali kɔnɔna yɛrɛ kan n'o bɛ tali kɛ kunnafoni jugu kɛlɛli bingani lakanabaliya sabatili sɔrɔ ni musaka ko tɔ makankali kalanko o kɔrɔtali hakaja ale ni kɛnɛya ni waleya caman wɛrɛ olu fana sabatili la o y'a jira k'a fɔ ko ɲinɛ dɔgɔkun ko o dakun dilen don bɛɛ ni keleya de ma wa fɛnɛ k'u b'u jɛnyɔrɔ fin o ko la yaasa u ka se ka san sɔrɔ ka taa fɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen AES kulu maa ɲɛmaa Capitaine Ibrahim Traoré ale ye waleya dɔ ta n'o bɛ ɲɛsin dɛmɛ ma ka sanga ni projet humanitaire dɔ ye n'o bɛ hadamadenya dɛmɛ yɛrɛ ko fɔ o waleya ninnu kɛra ka kɛɲɛ ni kunungo utukalo tile 12 san 2026 Ouagadougou yɛrɛ kɔnɔna la n'o kɛra AES forum humanitaire yɛrɛ kɔnɔna la n'a y'a jira k'a fɔ ko a bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛn ma jamana kɔnɔdenw ma minnu ni a ka kan ko wa ko bɛ kɛ wale ye min na o sankɔrɔta tɔ bɛ na u ka baaraw kɔnɔna la. Kɔkan kibaruyaw la an b'an sɛnsɛn ka don Libi kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko utukalo tile 10 san 2026 min ye général Wafzi Al-Mansouri ye ko ale ye armée nationale libyenne chef de renseignement ye ale tora janfa dɔ kɔnɔ ni o kunnafoniw yɛrɛ walankatara utukalo tile 12 san 2026 a ka o toli janfa la o kɛra ka kɛɲɛ ni utukalo tile 10 san 2026 Benghazi kɔnɔna la ni an bɛ waati min na i ko sisan o halisa ko kunnafoni tɔ ko sɛgɛsɛgɛli busan bɛ ka da olu kan yaasa ka ni a tora ni janfa la kun min na k'olu kungu n'a ɲɛɲɛ dɔn yaasa ka to ka o kunnafoni fɛnɛ tɔ fɛnɛ walankata. Faransi kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Franklin Yamzi ni ale ye Institut de l'Afrique des Libertés ma ɲɛmaa ye ko waati dɔ la ko Faransi ma ɲɛmaw olu tun ye ale ka bolofɛnw n'a ka nafolo k'olu gulon ko o dilatigɛw yɛrɛ kɛra ka kɛɲɛ ni utukalo tile 10 san 2026 kunungo utukalo tile 12 san 2026 u y'a jira k'a fɔ k'u ye dɔ fara a ka bolofɛnw gulonni kan n'a bɛ f'o ma ko gel des avoirs a kuntagala bɛ di jɔ kalo 6 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la o kunnafoni ninnu walankatara u ka jabarannisoba yɛrɛ kan journal yɛrɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ fɛnɛ ko nin ye hakilina ye u sinsinlen don min kan yɔrɔ wɛrɛ fɛ Franklin Yamzi ale ka sanfɛ kalanden dɔw y'a jira k'a fɔ k'u bɛ nin wale in kɔn fo ka se a kɔni d'a ma. Ani mano ni ne kunnafoni sɔrɔli ye minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Maliba TV 1 jabaranniso kan aw ka kunnafoni sentelima kɛnɛ kan an b'a fɔ aw ye k'aw kan bɛ don wɛrɛ ni Ala man ka jɔnya na.